An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Nin ye bamanankan kunnafoni wagati selen ye walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan. Aw dangan na. Ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen n'a ye Bonsofa la ni o bɛ nɛgɛla fɛ ka bɔ Kati marabolo kɔnɔ. Jɛkulu min sigilen don bɛn ni kelenya ni sigikafɔ kan. U ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma kɛlɛ kɛra minnu sababu ye ka bɔ jamana camancɛ yan fan fɛ. A lajɛrɛ in senfɛ maaba caman olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan Katikaw fɛ. Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la. Baara in serera Amadou Diallo de fɛ a n'a ka jatala Samba Tarawele. An ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Dɛmɛ minnu kɛra jamana camancɛ yanfan ma degunenw ye n'u kɛlen bɛ k'u sigiyɔrɔ bila k'a sabu kɛ lakanabaliya ye jɛkulu dɔ de ka baara don mun bɛ wele ko groupe de réflexion pour la consolidation de la paix et du dialogue social. An ka jamana camancɛ yanfan mɔgɔ minnu y'u sigiyɔrɔ bila ni dɛmɛ kɛra u ye mɔgɔ 41 don a fanba ye musow ni denw ye ka bɔ fanga so San Serki fanfɛlaw la u bisimilala nɛgɛlakaw fɛ sigidala ɲɛmaw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ni laadala ɲɛmɔgɔw fɛ. Mali ye an ka sabali an kana don kɛlɛ la kɛlɛ mun bɛ an na segin kɔ an ka sabali an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye o de bɛ Mali ta ɲɛ n'o tɛ jamana o jamana na o jamana tɛ bɔ nɔgɔ la Ala ka bɛn sabati maliyɛnw dusukun na an bɛ dɛmɛ ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ pour que au moins hakilina mun b'an na an ka se ka lataaɲɛ mun tɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan pour que ni n'a ɲɔgɔnna wulila fan o fan an ka se ka an seko kɛ diinɛ yɛrɛ kadiri kɔnɔ ani silamɛya yɛrɛ kadiri kɔnɔna na. Mɛ minnu kɛra balo don malo ani ɲɔ fo ka taa se sukoro ma nɔnɔ kɔgɔ ani tulu a bɛ kɛ sababu ye sunkaloba in na ka degun caman bɔ u kan maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ni dɛmɛ in kɛra u ye u ka babu sentigi ye wale ɲuman dɔn foli kɛ jɛkulu mun kɛra dɛmɛ kɛbaga ye o tɛmɛnen kɔfɛ. Bon an bɔra yen nɔ sanni an bɛ se yan nɔ Ala y'a hakili dɔ dayɛlɛ mɔgɔ dɔ la ye tɔgɔ Maliki Sise ka ko dɔ jira mɔgɔw la ko an ka nin kɛ ni an y'a nin kɛ hɛrɛ bɛ sɔrɔ la badenya bɛ sɔrɔ la ɲumanya bɛɛ bɛ sɔrɔ la. Groupe minnu nana yan Adama Sankare ko groupe minnu nana dumuni yan nɔ ani fɛn ninnu ka yira la ko a b'a barika a b'a bonya Ala k'a bonya ko a kontana a diyara ole a bonyana ma Ala sago sago. Wali mun kelen filɛ ye Bosofala commune a kɛra anw de ye parce que an bɛ foli di groupe min nalen filɛ nin wale kɛ na a diyara an ye kosɛbɛ parce que ni dɔl ta tale ka bɔ an ka donni na depuis nu nana don min na ko bi an bɛ welewele da la welewele in fana kɔnɔna na Ala barika a bɛɛ bɛ ka jaabi dama nin y'a siɲɛ saba sa dɔ min na kɛ an ye k'a d'u ma vraiment an b'a dɔn k'a fɔ ani jamana mɔgɔ an bɛ hakilina kelen na nin ko la. Kati cercle ɲɛmɔgɔw ye foli kɛ groupe de réflexion pour la consolidation de la paix et du dialogue social la a ka wale ɲuman na. Groupe de réflexion nana ka dɛmɛ kɛ déplacé minnu bɔra fanga so ka na yan o diyara an ye yɛrɛ a diyara an ye a bɛnna ma donc u nana ka bɔ fanga so olu kɛlɛ min kɛra Ogosagu de y'a to u bɔra fanga so kɛlɛ ma suma mais u siranna kɛlɛ kana na suma o de la u nana. Kati groupe de réflexion dɔw de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kati yan ka fɔ fɛn min bɛ senna Mali la gɛlɛya min bɛ an kan maliyɛnw kan anw tɛ se ka sigi anw y'a décidé ka ɲɔgɔn ye ka groupe dɔ sigi alors ka kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u y'a lancement kɛ Kati yan hakili la Mali bɛɛ y'a ye donc u sera ma k'u y'a mɛn k'a fɔ ko an balima dɔw gɛlɛya sababu la u nana sigi nɛgɛ la u n'u ka denbaya u ko ma komi nin ye sunkalo ye awɔ an bɛ se ma yan anw b'a fɛ ka taa u fɛ yen ka taa an ka ŋaniya yir'u la bon a ti fɛn bɔ mais ŋaniya de don bɛn kɔnɔla de don hakili la olu ye hakili min sɔrɔ mɔgɔ de bɛ Mali fɛ k'an ko hakili de sɔrɔ bi maliyɛn bɛɛ k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka bolo di ɲɔgɔn ma pour que gɛlɛya ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Kati autorité administrative ni autorité politique an se ye fɛn fɛn pour que ka ninnu dɛmɛ u ka faso cɛsiri in kɔnɔ pour que bɛn kana ni Ala sɔnna an b'o kɛ. Dugawudenw kɛra ani Ala wele min bɛ se k'a to Mali jamana bɛ basigi ani jata dɔw fana kɛra minnu ye kɛnɛ kuncɛ. Mɛ kalo tile 12 ye don kɛrɛnkɛrɛnnen Fédération Ansardine International bolo ni a bɛ laɲɛnamaya u fɛ diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o kadara kɔnɔ kɛnɛyaso min bɛ Tamanikaw fɛ ni o ye clinique médicale Sherifula ye a ye don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ta ni k'o kɛ banaw sɛgɛsɛgɛli ye ani ka fura di mɔgɔw ma fu ka bɛn alamisa tɛmɛnen na ma
Sherifula Jabaranso tɔgɔra baara in serera maa min fɛ o ye Samayira Sanogo de ye a n'a ka jatala Abdulaye Sogodogo. Mɛ kalo tile 12 san 1955 mɛ kalo tile 12 san 2019 cɛ min a ka ɲɛnamaya hokumu kɔnɔna na a ma fila fɔ ko Ala ka cɛn dɛmɛ ni ka sɔrɔ ka a yɛrɛ nin di cogo min na alisilamɛya jiriba min turula Alakira Mohamɛd kisi ani nɛɛma ye o fɛ o bɛ se feere ni ka jɛnsɛn cogo min na dugukolo sanfɛ a ye san 64 sɔrɔ o ɲɔgɔn koba man ka tɛmɛ ten o de ye nin don in sababuya min kɔnɔna na banabaatɔw na fara ɲɔgɔn kan baraweli cercle na a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlenw na ni k'o lajɛ ni ka laban ka furaw ta ka di o ma fufalaki cɛ min y'a bilasirali kɛ an ye an k'an ta n'an bila dɔn k'a dɔn an bɛ se k'an ka jamana sauver k'a dɔn an bɛ se ka diɲɛ sauver n'o ye Seydou Ousmane Dan Aidara ye ale ye san 60 ani san 4 a y'o sɔrɔ n'Ala ka jɛ n'ale ka anniversaire sera 12 mai an bi bɛɛ wele ba kɔnɔ ba ɲɛ mɔgɔw ka na ni maa kɔni n'Ala sɔnna n'an y'i ye ni tension yer'i la an b'o fura d'i ma kalo 1 fura fi sabilillahi bi bolofa min d'an b'a kan o ye an kɛlen ka ni appareil éco kura ye an y'o sɔrɔ donc bi an y'o fara lajɛli fɛnw kan ni baara ninnu bɛ sen na ɲinaya san 8 ye bolofara kura farala a kan ni maasimafɛn dɔ bisimilalen ye clinique Sherifula o maasimafɛn a bɛ fɔ ma ko appareil échographique o appareil na kɛ sababu ye ni ka ŋɔni bɔ maa caman sen na tamanina lamini na kɛrɛnkɛrɛnnenya na a na kɛ sababu ni ka gɛlɛyaba bɔ muso kɛlɛ kɔlɔlɔw la k'a di walasa ka mɔgɔw dɛmɛ karamɔgɔ fana bɛ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ walasa ka mɔgɔw dɛmɛ est-ce que ni milliardaire bɛɛ kun bɛ ka i dɔɔni bɔ i kun k'a kɛ karamɔgɔ ta ye milliardaire bɛɛ kun bɛ ka dɔɔni bɔ i kun i n'a fɔ ne bɛ k'a kɛ ni n se ye cogo min an bɛ sɔn k'a fɔ gɛlɛya caman b'an balimaw ka burusi kɔnɔ a kun bɛ ban dɛ mɔgɔninfin yɔrɔ foyi tɛ yen ko eko tɛ kɛ min na mais jɔdaba jumɛn yɛrɛ b'a la o ye muso kɛlɛ ye ka muso kɛlɛ baraweli section Ansaru o ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na o ye o ka nisɔndiya ani bonya yira ka ɲɛsin ni baara ninnu baw o y'a yira k'a fɔ ko a n'a kɛ sababu ni ka dɔ fara kɛnɛya jidili kan tamani a ka ja baraweli selekili n'a nɔfɛ dugu bɛɛ lajɛlen o labanna ni ka samɛ foli ta ka ɲɛsin an karamɔgɔ a n'an fa a Seydi Sherif Ousmane Madani Aidara ma ka kɛɲɛ ni a ka san 64 sɔrɔli ye ani sokadi kosɛbɛ de quoi ka sabu kɛ Damele yɛrɛ ka nisɔndiya ni a ka farifoni baara bi ka ɲɛsin tamanina nɔ dugu ma a ka clinique Sherifula bi dɛmɛ min ni kɛnɛya ɲuman min di an ka sigida ma o nisɔndiya de b'an kan wa san o san fana de ye nin ye Dr Damele fana fɛ karamɔgɔ ka anniversaire a bi fura di banabaatɔ dɔw ma ka sanga ni bana dɔw ye a bi dɔw caman lajɛ fu a tɛ dɔrɔmɛ min na ni journée de consultation et de don médicament kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen tamani yɛrɛmara kafo ɲɛmɔgɔw bolo walasa ka se ka u ka dɛmɛ kɔtigɛbali ta ka ɲɛsin hakilinaw ma minnu bɛ se kɛ sababu ni ka kɛnɛya jidi u ka sigidaw la o labanna ni ka dugawu kɛ Sherifukɛ ye ko Ala ka sijan ani labanko ɲuman ta ka di a ma an ka lajɛli kɛ ko ye ni dɔgɔtɔrɔ min bi yan n'o ye Damele ye n'a kɛmɛ ka clinique jɔ an fɛ yan bon clinique in fana dama tɛ appareil minnu b'a bolo an'u b'a la ka mɔgɔw dɛmɛ système min na an'u b'a la ka mɔgɔw lajɛ fu ka fura di mɔgɔw ma fu o bɛɛ kɛra fɛn min sababuya la n'o ye Seydi Ousmane Madani Aidara ale ka bangeni san 64 hukumu kɔnɔna de don an bɛ dugawu de kɛ karamɔgɔkɛ puisque Ala ye se wɛrɛ min kalifa ma n'o ye diɲɛ bɛɛ de dara a la tuguni ka tila k'a ta k'a bila ho conseil islamique ɲɛmaya la doni dira ma mɛ an bɛ se a kɔrɔ parce que an b'a dɔn maa min don démonstration minnu kɛra baraweli section vigiliw fɛ ani duwawubaw kalannen ka ɲɛsin ba maliba ma cogo min na bɛn ani keleya bɛ se sinsin o min ye bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye bi fɔ ka taa se Amadu Tapili ale ye a ka taama nun don min sen fɛ a y'a laɲini ka bɔ Tamani ka na Bamakɔ a sen na ka kɛɲɛ ni Sherifukɛ bangani ɲaɲaliw ye olu kɛra kobaw ye minnu tora mɔgɔ hakili la bi don in na o la an b'a fɔ san caman bɛ masa Ala bolo Ala ka san caman yira anw ni Sherifukɛ bɛɛ lajɛlen na hali bi an bɛ to 12 mai nisɔndiya baaraw kɔnɔna na Sherifula duba kanubagaw tɔgɔla club fana ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin bolen kasoladenw ma nin baara ninnu fana bɛɛ sereyara Amadu Kamara de fɛ ani Dramani Mali
an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Ka sanga ni Mali alisilamaw ka ɲɛmaba ye n'o ye Haut Conseil islamique maa ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara a ka san 64nan sɔrɔli ɲaɲanu hukumu kɔnɔna ye denmisɛnnin jɛkulu minnu sigilen bɛ Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ n'an b'u wele ko Club des Amis de la Grande Famille Sherifila n'u bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ u y'u bolo fa k'a tun ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin musow ka kaso min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko boli ka malo bɔrɛ caman ɲɛsiw ma ni sunkalo belebele kɔnɔna na yasa k'u ka nisɔndiya k'o yira a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ka bangeni na n'o y'a ka anniversaire ye. An ye hakilina ye nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye an ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka nin baara ninnu n'o ye ni dɛmɛ ninnu ye ka se k'a kɛ nin ye an siɲɛ 4nan de ye la donc a baara bɛ tɛmɛ an fɛ sira jumɛnw na o ye ka se ka jɔ kɛ événement fɛn o fɛn bɛ yen mawuludu b'o la ziaraw bɛ o la o n'a ɲɔgɔnnaw caman ka taa se a yɛrɛ ka anniversaire ma an bɛ wuli ka se ka dɛmɛ kɛ k'a lase denbaya ma du kɔnɔ n'o ye Sherifula du yɛrɛ ye an y'a lajɛ k'a fɔ ɲinan ta n'Ala sɔnna ma an bɛ se ka a ko bonya cogo di o kama an y'a lajɛ ka se ka miirinaw k'olu fara ɲɔgɔn kan ka don n'a ye an karamɔgɔ fɛ yen a y'a yira an na k'a fɔ an ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka dɛmɛ k'a kɛ ka ɲɛsin fantanw ma dɛsɛbaatɔw ma donc o de y'a to an ka miirina nana ka na yan sɔrɔ na an fa n'o de ye a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale ka hakilinaw ye ka se ka se yan n'o de ye an balimamuso minnu bɛ yan ni lajarabi ye olu sɔrɔ n'olu bɛ kaso la n'o ye musow ka kaso ye ka se ka na dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin u ma. Nin dɛmɛ min n'a taara ka ɲɛsin bolikaw ma denmisɛnninnaka ninnu fɛ n'o ye Sherifila duba terilakaw ye ni kasobon ɲɛmaw u nisɔndiyalen dɛmɛ in sɔrɔli la u ye foli ni barikada ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin ni denmisɛnnin ninnu ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ni ko in bɛɛ lajɛlen sabu ɲuman ye ale ye ni ka sɔrɔ k'a yiraw la k'a fɔ ko nin dɛmɛ in a bɛna min ɲa olu ye Ala de b'a dɔn a y'a ka kɔrɔfɔw kuncɛ ni dugawu don ye ɲɛsin karamɔgɔ Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ani denmisɛnninnaka ninnu. Sunkalo min ye kalo ye ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ɲɔgɔn sutura kalo aw nana o ɲɔgɔn dɛmɛ min jira anw na bi o de y'a to n ko i k'a to fɔlɔ n ka masa in barikada sankolo ani dugukolo daba ni ye masa barikada waati min n bɛ sɔrɔ k'a f'i ɲɛna n ko a ka se anw fɛ yan bi ni nin dɛmɛ ye parce que ne b'a fɔ dɛmɛ de a diyara an ye nka a ma balana dɛ a ma balana fiyewu sabu kunu aw delila k'a kɛ e hakili b'a la fana ani bi tɛmɛna fana a bɛna kɛ a diyara an ye fo k'a kɛ a diyara an ye katugu ni nin bɛna yɛlɛmani ba de don an ka marabaw ka dumuni kɛcogo la nka a bɛna to fana an maraba ninnu u b'a dɔn k'a fɔ ja an bɛ yan ja an balimaw hakili bɛ anw na. maa min yera nin kɛnɛ kɔnɔ n'o ye an karamɔgɔ Abdala Sangare n'ale nana Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaba a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara nɔna bila nin kɛnɛba in kan a nisɔndiyalen ye foli kɛ ka ɲɛsin denmisɛnnin ninnu ani kasobonw olu minnu garisɛgɛ donna nin dɛmɛ na. Alhamdulillah nisɔndiyalen don an fari fɔnnen don an bi an balimaw fɛ yan bi bole kɔnɔ yan n'o ye musow ka kasonbo ye kana an fa kana ale jɔyɔrɔ fa kana an karamɔgɔ fana kana ale jɔyɔrɔ fa o la nisɔndiya min bɛ an bolo fɔlɔ an bɛ Ala n'a ka kira folen kɔfɛ an nana an kunbɛ la cogo min na an nisɔndiyara kunbɛ cogo sabu ni dunan nana yɔrɔ la n'a kunbɛra kunbɛ cogo ɲuman na hakili la o bɛ dunan yɛrɛ o b'a kumaja o la ɲa ɲɛmɔgɔw ka fara a baarakɛla bɛɛ kan vraiment o bɛɛ y'u ka nisɔndiya u ye an kunbɛ cogo la min fana diyara an ye a bɛnna an ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. An b'a yiraw la k'a fɔ nin ye t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin denmisɛnninnaka ninnu nin y'a siɲɛ 4nan ye san o san ni nin wagati ninnu sera u bɛ nin dɛmɛ fasugu ta ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw walima minnu n'a ka kan u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ka sanga ni a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale ka anniversaire ɲaɲanu hukumu kɔnɔna ye an b'a ɲini Ala fɛ san caman Ala k'o fara a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara a si kan walasa nin waleya ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ka caya Mali kɔnɔna na.
i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ cogoya min na ko an bɛ sunkalo kɔnɔ ni o ye silamɛw ka kalo barikama ye wa tile funteni fana o fanga ka bon nin waati in na kosɛbɛ wa a kalo kelen in fana kɔnɔ yɛlɛmaba de bɛ don dumunifɛnw fana sɔngɔ la gɛlɛya kunda an ka ɲininikɛlaw ye munumunu salo kɛ faaba kɔnɔna na ni o ye Abdulkarim Sako ani Daramani Male u y'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. An bɛ waati mun na Mali jamana kɔnɔ o ye sunkalo ye n'o ye silamɛya jɔsen sabanan ye ɲinɛnta o bɛnna ni waati ye ni tile fanga ka bon kosɛbɛ jamanaden fanba ka fɔ la. Ɲinan sunkalo a daminɛ gɛlɛyara an ye tile 3 kɛ ka don fɔ 4 kɔnɔna na an sɛgɛnna kosɛbɛ funtɛni ni tile fɛ. Bon ne kɔni ye jateminɛ min kɛra vraiment a daminɛ kɔni a gɛlɛyala halisa gɛlɛya b'a la nka bon tile a sababu ye tile de parce que tile de gɛlɛya b'a kɔnɔ ni bon sɛgɛ fana poche kɔnɔ fana o man girin kosɛbɛ quoi o fana b'a la quoi. Ɲinɛ sunkalo a daminɛ a ye mɔgɔ sɛgɛn kosɛbɛ bon fo kana se bi ma bon an bɛ tila ka ladilikan min di mɔgɔ ma ka fara kan o de ye mɔgɔw k'u kɔlɔsi tilekɔrɔ bɔli la n'i y'a dɔn k'a fɔ ci gɛlɛman wɛrɛ t'i bolo k'i ci kɛ tilekɔrɔ bɔli ye kuma bɛɛ i ka dɔ bɔ o la. Ni tile kalayara dɔɔni n bɛ fɛ ka bɔ n kunna de tile ka farin dɛ ɲinan kɔni tile ka farin yɛrɛ de. Funteni yɛrɛ y'a dan ma k'a sɔrɔ hali sun tɛ yen nɔ a bɛ se ka na ni fɛn dɔw ye farikolo la tiɲɛli dɔw ye farikolo la an bɛ min wele ko déshydratation tubabukan na n'o ye farikolo bɛ ji perdre kosɛbɛ donc ni farikolo bɛ ji perdre a bɛ fɛn misɛnnin caman de perdre o fɛ an bɛ dɔw wele calcium sɛgɛ dɔw bɛ farikolo la ani kɔgɔ dɔw olu bɛ perdre a fɛ n'olu perdra o bɛ na ni degunba ye farikolo la a dɔw bɛ na fɔ banabagatɔ bɛ kirin parce que a mana se kunkolo zɛmɛ niveau ninnu ma a bɛ banabagatɔ la kirin donc maintenant ni sun nana fara o kan san o bɛ juguya de ka taa fɛ donc sun bɛna kɛ degun ye mɔgɔ sunnaw ma sun dun ye fɛn dɔ ye ala ka farida de don a bɛ kɛ de donc fo mɔgɔw ka jateminɛ n'i bɛ sun fana don fɛn dɔw bɛ yen i k'olu observer sisan nɔ sinon a bɛna kɛ degun ye mɔgɔw ma. Ka fara tile ani funteni gɛlɛya kan jamanaden caman y'a yira u ka kɔrɔfɔw la fana ko nɔgɔyaba ma kɛ baloko binankun kan. Ɲinan sun ka gɛlɛn yɛrɛ parce que i bɛ sun don i kan ka sun dɛgɛ ni sun dɛgɛ min ye o yɛrɛ tɛ mɔgɔ bolo a ka gɛlɛn quoi donc lemana mɔgɔw ko jija lemaniya na mais a bɛ kuma ni fanga fana ye o ka juru kun bila dɔɔni fan dɔ ye walasa an fana ka se ka lafiya ka balo nɔgɔya ka sukaro nɔgɔya mɔgɔ ka se ka lafiya dɔɔni n tɛ gɛlɛya dan de bɛ yen walayi. parce que sunkaro ka ɲi mais balo ka gɛlɛn an fantanw an degunnen don u ya fɛn bɛɛ yɛlɛ jamana in gɛlɛya ye commerce u mana na dɔrɔn ko gɛlɛya dɔrɔn u b'a yɛlɛ vraiment ni solution bɛ sɔrɔ o la a défaut bɛ finance de la ou bien a défaut bɛ julaw de la ou bien a défaut bɛ dédouanement de la u k'a lajɛ sunkaro dabɔra de an ka hinɛ ɲɔgɔn na. Sunkalo kɔni sunkalo ye wajibi ye tiɲɛ don parce que lahɔrɔma kalo don a ka ɲi bɛɛ ma mais n'i bɛ se k'a ku ɲinan ta i bɛ se k'a kɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la a se t'anw ye k'a kɛ bilen parce que funteni bɛ yɔrɔ min na sa anw tɛ s'a kɔrɔ a tɛmɛko ɲuman ala k'a di alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn mun ye kɛnɛya tigilamaw ye olu y'a yira ko taabolo dɔw bɛ yen minnu kan ka matarafa maaw fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ɲinɛ sunkalo bɛ ka kɛ waati la mun tile funteni ka bon kosɛbɛ. Bon min kan ka matarafa su in na san déjà que a bɛna ni funteni wagati ye ni i bɛ sukaro dun i bɛ jija ka ji ba min sukaro dun senfɛ k'i jija ka sukaro ma utiliser k'i jija ka dumuni utiliser tulu bɛ dumuni minnu fana la o mana bɔ yen ni sun fana tigɛra i bɛ jija fana ka o kelen utiliser et puis fana denmisɛnnin minnu bɛ koron k'u bila sun na ka daminɛ san 1 na ka taa san 10 na u ka sabali u k'olu to yen ni funteni na ani mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ tɛmɛ san 55 la u k'olu to yen ni funteni na a sabanan ye min ye minnu bɛ sun na san n'u bɛ yalala la tile kɔrɔ u ka dɔ bɔ tile kɔrɔ yala la u ka dɔ b'u ka baarakɛtaw la fana sunkalo in na o bɛɛ bɛ se ka jouer farikolo kan funteni ni sunkalo kɔnɔna na. K'a dɔn k'a fɔ sunkalo o ye silamɛya jɔsen sabanan ye ɲinɛnta n'o ye san 2019 sunkalo ye o tɛ taa cɛsiri ni timinandiya kɔ. O de b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don. Ghana jamana kɔnɔ maa 80 ani maa 1 ɲɔgɔn na welela bɔgɔ jeninen ka araba mɛn kalo tile 8 dugula dugu min bɛ wele ko Ho
a bɛ Gana ni Togo dancɛ yanfanw fɛ. Alamusa u bɔra k'u jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ maa ta ɲɔgɔn na u la olu jalakira wari dɔ dara u kun u k'o sara u ka sɔrɔ ka labila polisilakaw fɛ. U minɛ kun ma kɛ dɔwɛrɛ ye Gana fan ye min bɛ ka taa Togo yanfan fɛ n'a kununko kun bɛ wele ko Togoland Occidental Gana kɔrɔ yanfan fɛ maa dɔw de kan bɛ ko fɔ a yɔrɔ in k'i yɛrɛ ta ka bɔ Gana la. Nin bɛna ka siɲɛ filanan ye minɛni ka kɛ a maaw la bawo dimanche ka ban Ganakaw ka lakana jɛkulu ye bataki dɔ lase ka jira k'a fɔ maa 8 minɛna ni maa ninnu na minnu kalen ka don ko fɔ u k'u yɛrɛ ta ka bɔ Gana fɛ ka kɛ u dama jamana ye ko Togoland Occidental. Maa 8 minnu minɛna lakana tigilamaw ye a yira k'a fɔ u kun bɛ ka labɛn sabati dantigɛli min kan ka kɛ jamana kɛtɔ ka yɛrɛma hɔrɔnya ta déclaration d'indépendance k'u kun do fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ u taara bɔ fɛn minnu fɛnɛ ka u nɔ na o ye jamana sariya sunba kura jamana bi labaara ni sariya minnu ye o dɔ sɛbɛnnen kun bɛ u bolo ani jɔnjɔ min bɛ da jamana tɔgɔ la ni o ye hymne national ye fɔ ka da se drapeau ma. Sigasigana bɛ u kun kan fana k'a fɔ u kun b'a fɛ ka mamurulen jɛkulu dɔ sigi sen kan min kun bɛ mugu ni kisɛ ta Gana fanga kama. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ san 1994 de nin yɔrɔ in min filɛ nin ye Gana ni Togo dancɛ la a maaw y'u ka jɛkulu sigi sen kan don min na diɲɛ foroba kɛlɛ fɔlɔ bi kuncɛ Première Guerre mondiale yɔrɔ in min kun bɛ Allemagne jamana ka bolo kan a yɛlɛmana Angleterre ka bolo kan. Foroba kalata dɔ senfɛ san 1956 mai kalo tile 9 ni mai kalo tile 9 tɛmɛnen kun bɛ kɛ o san 60 ye yɔrɔ in latɛmɛna Gana jamana ka bolo kan a don maa minnu bɛ Gana gaɲaka yanfan fɛ ka dege a kɔrɔ yanfan kan olu nisɔndiyara ni Togoland Occidental farali ye Gana kan nka minnu bɛ Gana worodugu yanfan fɛ ka dege kɔrɔ yanfan kan ni olu yɛrɛw bolo u ni Togo jamana de kun ka sɛbɛkɔrɔ suru barisabu ka da kan i tɛ siya si ɲini Togo dugukolo kan ni m'o ye maa ninnu na ye ko i ma diya u ye wa wulikajɔ bɛ ka kɛ dugu min na ni o ye Ho ye Gana ni Togo dancɛ la jɛkulu in fɛnɛ sigira sen kan san 1994 o dugu kelen de la. Libi jamana maa ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ nazarala cakɛda dunan caman bɛ u ka dugukolo kan minnu bɛ sɔn ka dulon don nataw la ka sabu kɛ yamaruya sɛbɛn min kan ka ye u bolo u ka se ka baara kɛ Libi dugukolo kan ko yamaruya sɛbɛn kan ka kurakuraya k'u tɛ k'u kɛ cakɛdaw minnu don minnu ɲɛsin bɛ tajibɔ mɔ a ɲɛkun bɛ Faransikaw ka tajibɔ cakɛda bolo n'o ye Total ye o bi dulon Allemagne jamana cakɛda dunan dɔw fɛnɛ bi dulon kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Siemens ani nɛgɛjuru kupe ko cakɛda min bi wele ko Alcatel-Lucent n'o ye Finlandikaw ka Nokia bolofara ye tɛgɛnɔbila kɛra sɛbɛn in na Ali Isawi fɛ ni ale ye minisiri ye min ɲɛsin bɛ sɔrɔko ni izinikow ma a y'a yira k'a fɔ kangarida don fɔlɔ yanni u ka baara ka jɔ nka kalo 3 b'u bolo cakɛda ninnu bɛɛ lajɛlen ka taa u ka yamaruya sɛbɛn kurakuraya ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara ye ko barisabu ka da kan a dɔw ka yamaruya sɛbɛn b'u bolo kabini Muammar Gaddafi tile san 2009 ni 2010 kumaw nka kunnafoni ndogolen dɔw bɛ ka na n'a ye k'a fɔ Fayez El Sarraj kumune de don nazarala jamana ninnu kɔrɔ k'a sabu k'a ɲɛ b'a la k'a fɔ u caman bɛ k'a jira kɛnɛ kan k'a f'u b'a dɛmɛ nka dibidibinin na u bɛ ka dɛmɛ don a fadenkɛ la ni o ye Marshal Khalifa Haftar ye jamana kɔrɔ yanfan dankɔrɔba kɛlɛ desi min kɛmɛ k'i bolo mɔnɛbɔ faaba nɔfɛ ko f'a ka Tripoli ni Fayez El Sarraj minɛ ɲɔgɔn fɛ ko Fayez El Sarraj diɲɛ selekɛnna ni setigi jamanaw ka maa lakodɔnnen jamana ɲɛmaaya la Libi a ye munumunu zalo min kɛ nazarala faabaw la kɔsada in na n'a y'a daminɛ Itali jamana na ka taa Faransi ka sɔrɔ k'a kunjɛ ni Allemagne ni Angleterre ye ko munumunu zalo in senfɛ a mago kun bɛ dalakan minnu na ka bɔ setigi jamana ninnu ɲɛmaw yɔrɔ ani Marshal Khalifa Haftar ni ɲɔgɔn cɛ gwɛlɛya la ko a m'o sɔrɔ ko kumana k'a kumune de segin bɛ ka don Libi faaba la Tripoli nin jamana ninnu ka cakɛdaw kama a ka dugukolo ka Libi. Congo Kinshasa jamana ɲɛmaa danga min minɛna ka san 8 kɛ diɲɛ selekɛnna ni setigi jamanaw ka bɔgɔ jeninen ka Cour pénale internationale CPI Jean-Pierre Mbemba
n'a ma ɲa k'a fɔ a labilara k'a fɔ o n'a ɲɔna jakikoma ye a nɔna Kongo Kinshasa siya woloma kɛlɛ kuma ka taa se Centrafrique siya woloma kɛlɛw mɔ fo n'a kɛra ko jaki yɛrɛ fanba ye min ye ko seere dɔw da mun n'a fɛ olu kana se ka kuma a labilalen ka bɔ CPI kaso la a wuli bɛ CPI nɔfɛ bi ko fɔ CPI ka euro wari miliyɔn 60 ani miliyɔn 8 zara a ye ka sabu kɛ don min na a bɛ minɛ Belgique duguba la Bruxelles ni ka kɛ woropanya ye ka taa diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI la k'o don ko nafololafɛn caman kun bɛ a bolo o nafololafɛn dɔ kun bɛ a bolo Portugal dugukolo kan dɔ kun b'a bolo Belgique dugukolo kan a yɛrɛ fa jamana kɛrɛbɛtɛ n'o ye Kongo Kinshasa ye a ko ale minɛ don diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI fɛ a ka nafolomafɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ka to bolo la wa CPI yɛrɛ de kun y'a laɲini jamana caman fɛ a ka nafolomafɛn bɛ jamana minnu na k'u bɛɛ lajɛlen ka kumaniya a mɔ u k'a ma ko gel de bien Portugal dugukolo kan yɔrɔ min bɛ wele ko Faro Villa Dagabana dɔ kun b'a bolo ye pankuru dɔ fɛnɛ kun bɛ a bolo Boeing 737 wari dɔw kun bɛ a bolo wariso dɔw fɛnɛ na Kongo Kinshasa dugukolo kan n'o y'a yɛrɛ fa jamana ye pankuru 6 ɲɔgɔnna kun bɛ a bolo ye a ka lapasaba ni o ye avocat Peter Aynes ye o ko diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI a ye Jean-Pierre Mbemba ka nafolomafɛnw kolobo kalaba ko minɛ n'a kun ye sɛbɛ don a ma k'u kun tɛ tiɲɛ a kɔ a ko barisabu ka da ka pankuru 6 minnu kun bɛ ka bisimila minɛ Kongo Kinshasa pankuru jigi kɛnɛ na a ko pankuru 6 kɛra cogo di a k'u bɔra u nɔ na diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MONUSCO fɛ Kongo Kinshasa dugukolo kan tuma min na ni olu lapasaba wulila ka se MONUSCO lakaw mɔ k'a fɔ u bɛ ka min kɛ Jean-Pierre Mbemba ka nafolomafɛnko la a tɛ bɛɛ u mɔ ko MONUSCO lakaw labanna ka pankuru ninnu bɛɛ lajɛlen tigɛ de k'u kɛ nɛgɛkolo ye o tuma pankuru tigɛlen bɛ t'i jɔ euro wari miliyɔn 30 ani miliyɔn 7 la kiiri dayɛlɛlen kiiribulon sɛbɛnfura ɲɛnabɔlaw minnu bɛ yen ni o ye greffiers ye dɔ ye kuma ta Marc Dubisson ka jira k'a fɔ CPI bɛ ka jaki ko min na nin ye ko Jean-Pierre Mbemba ka nafolomafɛnw tiɲɛna ko jigin tɛ se ka kɛ CPI la ko barisabu ka da kan ko don min na olu wulila ka nafolomafɛn nɔfɛ k'u bɔra tiɲɛ caman kan min kun ma sidɔn fɛn caman bɛ yen ko Jean-Pierre Mbemba takun don k'a takun d'u ye jurumanintigiw fɛnɛ kun bɛ senna fɛn caman nɔfɛ wa nafolomafɛn ninnu caman fɛnɛ kun bin kun bɛ ka tiɲɛ nin kɛra CPI lakaw ka kuma ye ka Jean-Pierre Mbemba ka lapasabaw jaabi dɔgɔkun nata wale kelen o kunbɛn CPI bi dantigɛ n'o y'a sɔrɔ la dabi don a ko la ka kiiri sigi sen kan. Angola jamana ɲɛma Joao Lourenço ye a jira araba mɛ kalo tile 8 k'a fɔ tajibɔ cakɛdaba min bɛ Angola jamana tɔgɔla Sonangol la a ɲɛma min nana jamana ɲɛmakɔrɔ José Eduardo dos Santos demuso Isabel dos Santos nɔna Carlos Saturnino k'a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la cakɛda ɲɛmaya la barisabu ka da kan ko kuma ka gwɛlɛ a mɔ ani fanga cɛ ni gwɛlɛya y'i ka cakɛda sɔrɔ wali kelen cakɛda sɔrɔ i bila mɛ min ɲɛmaya la a ka kan i ka se jamana ɲɛmaw mɔ ka ɲɛfɔli kɛ u ye bawo e min yɛrɛ bila ye nka Carlos Saturnino gwɛlɛyaba dɔ de ye Angola jamana sɔrɔ tajiko ta fa fɛ a y'i da k'a bonbo ye gwɛlɛyaw minnu kɔrɔ fɔ ka na jamanaden caman dɔrɔ jamana ɲɛma yɛrɛ tɔɔrɔlen fɛnɛ y'a wuli ka bɔ a nɔ na tiɲɛ don maɲi Carlos Saturnino a nanen kun ye yɛlɛma caman kɛ Angola tajibɔ cakɛda in na nka kɔsada in na jamana kun tɛ ka se ka taji yɛrɛ de sɔrɔ k'a ka magow dilan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Angola faaba Luanda ni kun sera taji feere yɔrɔ min na ni o ye station ye i kun b'a sɔrɔ yen ja an bɛ taji tɛ yen alamisa mɛ kalo tile 9 mobilitigiw ni mototigiw de ko kun bɛ ka ara de minɛ taji nɔfɛ o kɛra sababu ye ka kurantigɛ fɛnɛ kɛ marabolo caman na bawo kuran minnu ta yɔrɔ ye gurupuw ye gurupu labaarala ye taji ye Luanda yɛrɛ Angola faaba fa dɔw bɛ yen station dɔw la dɔ farala taji sɔngɔ kan a barata Angola jamana farafina jamana minnu ye taji bɔlaw ye a bɛ jɔyɔrɔ 2nan na ye nka wajibiyalen don a mɔ Angola ka denw mago jɔ bɛ taji hakɛ min na 100 sara la 80 o bɛɛ ka bɔ jamana kɔ ka don jamana kɔnɔ barisabu ka da kan Angola jamana ka taji sɛnsɛn yɔrɔ kelen bew don n'o ye raffinerie ye maakura min nana Carlos Saturnino nɔna dɔw y'a yira k'a fɔ o ye jamana ɲɛmakɔrɔ José Eduardo dos Santos demuso Isabel dos Santos min wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la jamana ɲɛma Joao Lourenço fɛ o ma surunama ye ko Gaspar Martins.
Afrique du Sud jamana kalata labɛnni jɛkulu bɛ ka jatew fara ɲɔgɔn kan hali bi bebe na ni ye kalata jaabiw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sigiyɔrɔma 3 fila sen bɛ sɛgɛsɛgɛ ka jira k'a fɔ Nelson Mandela ka fanga ɲini dɔ min bɛ ka jamana mara ANC kɛmɛ sarala 57 ngɔri 17 a y'o sɔrɔ maaw la fanga ɲini dɔ min damɛ a ka fanga sinamatɔn Alliance Démocratique don ni o ye nazaraw ka fanga ɲini dɔ ye kɛmɛ sarala 21 ni ngɔri 87 jɔyɔrɔ sabanan bɛ Julius Malema ka fanga ɲini dɔ combattant pour la liberté économique bolo ni o ye Nelson Mandela ka fanga ɲini dɔ ma kɔrɔ ye min yɛrɛ ta ka tɔgɔla fanga ɲini jɛkulu sigi nin b'a jira k'a fɔ Cyril Ramaphosa min bɛ jamana ɲɛmaaya la a bɛ tɛmɛ n'a ka jamana ɲɛmaaya ye barisabu ka d'a kan wasaden fanba bɛ sɔrɔ ANC de bolo wasabulon kɔnɔ o bɛ sin k'ale ka jamana ɲɛmaaya sabati a ye ten nka jateminɛ bɛ kɛ fɛn min kɔni kan o ye de k'a fɔ ɲinan kalata ani san 2014 kalata danfaraba donna u ni ɲɔgɔn cɛ ANC ka sɔrɔta la o b'a jira k'a fɔ maaw bɛ bɛ ka ɲugunyɔrɔ sɔrɔ ANC la ka sabu kɛ u ka kɛwale juguw ye jamana marali la yuruku kɔtigɛbaliw kuma bɛɛ maa min yɛrɛ y'o tɔ juguya o ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Jacob Zuma min jagoya jiginna ka bɔ fanga na ka sɔrɔ a ka kumaw ma dafa ale tilela yuruku caman de kɛra wa o de kɛra sababu ye ka maa caman fɛnɛ ɲugun ANC fanga ɲini jɛkulu la bi. Ni ye kunnafoni min ni a bɔra SOMAGEP SA yɔrɔ la ni o ye jikow ɲɛnabɔyɔrɔ ye ko funteniba min ni o bɛ senna ka bɛn ni wagati ma ni o bɛ ka gɛlɛya don kuranko la ko o fana de bɛ k'a to ji sɔrɔta fanga fana ka dɔgɔ k'u b'a laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko kabala ji bondonba min ni o baaraw bɛ senna ni a kan ka kuncɛ nin mɛkalo in kɔnɔna na k'o bɛna nɔgɔyaba don a ko la k'u n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa nimisiwasa ka sɔrɔ a ko la. Kunnafoni in tɛgɛ nɔ bila la SOMAGEP SA kunnafoni diyɔrɔ ɲɛmaayaso fɛ a ɲɛmaaba ni o ye Abdul Karim Kone ye ka bɛn bi juma ma. O de fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni wagati in na ye aw ni ce a ka ɲɛmadaliw la a k'an bɛn waati wɛrɛ nataw la.